Lebana an bɛ aw fo k'aw koɲuman dɔn ka don o don timinadiya kosɔn aw minnu tɛ sɛgɛn n'aw tɛ ɲinɛ k'an lajɛ walasa k'aw kunnafoni Lidi Media sanfɛ k'aw ma k'aw danse dɔgɔkun kibaru kɛnɛ kan. Bi kibaru la an bɛna kuma sugunikura jɛnini ko kan min kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen na. B'a ye k'a fɔ ko sugu fanba bɛɛ lajɛlen kɔni jɛnina mɔgɔ kasaraliw an bɛna olu dɔw ka seereyaw sɔrɔ ani baara minnu bɛ sen na sisan walasa ka se ka nin tiɲɛni ninnu don karo la. An bɛna kuma o fana kan sugu ɲɛmɔgɔ dɔ ka kumaɲɔgɔn hukumu kɔnɔna na. B'a ye fana k'a fɔ ko ba joli b'a sanfɛ kasara dɔ ye kurun kɔnɔmɔgɔw sɔrɔ Lac de Beau kɔnɔ mɔgɔ 16 ni toro ko la an bɛna kuma o fana kan o de bɛna k'aw tulo garisɛgɛ bi dɔgɔkun kibaru kɛnɛ kan. Lebanaw an bɛ aw fo kokura ko danse an ka kibaru kɛnɛ kan ka jira k'a fɔ ko Bamako sugunikura jɛnina nin y'a dɔgɔkun kelen ye. I b'a ye k'a fɔ ko tiɲɛni kɔni barika bonyana kosɛbɛ mɔgɔ caman bɛ yen nɔ olu bolofɛnw tiɲɛna nka mɔgɔ niman to a ko la. I b'a ye k'a fɔ sugu fanba ɲɛmaaw ka fɔ la a bɛ se 180 bɔɲɔgɔnko ma min kɔni jɛnina. An ye mɔgɔ kasaralen dɔw ka kumakanw ta an k'olu lamɛn nin kumakanw senfɛ. Ne ka kɛsu frigo nka barama b'a kɔnɔ 60 barama ani nka 17 n y'o mara kɛsu kɔnɔ ani nka jirimɛnɛ warimisɛnninw hali t'o da dɔn a bɛɛ de b'a la a bɛ nɔni na hali foyi ma to a bɛ miliyɔn bɔ kɛ mɛ Abidjan baramaw de feere n'Ala y'an yɛrɛ ɲuman bɔ Ala k'a ko ɲɛ nɔgɔya a fɔra ne ɲɛna sɔgɔmada in na de ne bɛna daraka dun ye ne wele k'an ka fɛn bɛɛ jenina ka ban. N tɛ sisi bɔtɔla magasin kɔnɔ wala tasuma ma se ka faga sisan wa an bɛ balo de san ka n'o kɛ ka magasin fa an b'u bɔ k'u détailler k'u ci quoi bon sinon tasuma kɔni donna yɔrɔ la vraiment a bɛɛ jenina an bolola fɛn kɔni foyi ma bɔ hali kelen an tɛ se k'a fɔ ko nin filɛ nin ye quoi nafolo kɔni a tiɲɛna a barika bonyara kojugu vraiment bon ne yɛrɛ kɔni fan fɛ ne ka tiɲɛni bɛ 100 ni 60 kɔni bɔ parce que ne ye minɛn min ta kunu kana bila magasin kɔnɔ o de jenina ne bolo. Bon ne dun an bɛɛ cotiselen bɛ ka magasin ba de ta ko ne ta samedi yɛrɛ de kana bila magasin kɔnɔ ko bi sɔgɔmada na n bɛna kana baara daminɛ bon vraiment tasuma kɔni y'a bɛɛ jeni. Bon ne bɔra a kalama 1 heure wagati de u ye ne wele ne ka na ne nana ne kɔni nana sɔrɔ tasuma donnen don yɔrɔ fan bɛɛ fɛ ne kɔni ma se ka don yɔrɔ fosi ne m'a sɔrɔ kɔni kɛra tiɲɛni yɛrɛ de ye an ma walayi. E ka magasin e ka tiɲɛni dɔ ye quoi. Tiɲɛ dɔ la ne ka magasin n ka bali samedi tɛmɛnen ne taara ka taa minɛn ba de ta o y'a sɔrɔ minɛn ba de bɛ bolo fana magasin wɛrɛ kɔnɔ a bɛɛ jenina ne ta fɛn 3 millions kɔni a taga la a bɛɛ jenina hali kelen a ma sɔrɔ a la. Sura an kɔrɔkɛ ye n wele a sɔrɔ ne yɛrɛ dara mais sɔgɔmada in na mɔgɔ nana mais depuis ne yɛrɛ ye n ka kɛsu dayɛlɛ i b'a fɔ ko tasuma yɛrɛ tɔ de juguyara ka taa fɛ quoi e yɛrɛ ɲɛ b'a la hali bi tasuma b'a la waliminɛnw b'a la an taw b'a la mɔgɔw ka minɛn feerelaw gardés b'an bolo yan foyi ma se ka bɔ a bɛɛ de jenina k'a kɛ mugumugu ye anw ye débrouillé de minɛn min tiɲɛna nin ye dɔnni de b'a jɛ 1 na waliminɛnw b'a la n yɛrɛ taw b'a la mɔgɔw ka sannenw b'a la bon choix t'an na quoi mɔgɔdama min bɛ yan n'o bɛ ka du dɔw balo ka du wɛrɛw balo u ka nin débrouiller la hakɛ foyi ti a la ti se n ye mɔgɔ wɛrɛw ta ye min kɛ n ɲinɛna n ta kɔ ko n k'a faga n ko n t'a faga parce que mɔgɔw ta jenina ne ta in ti filɛ a kɔrɔ. Bon ne bɔra a kalama 1 heure wagati de u ye ne wele ne ka na ne nana ne kɔni nana sɔrɔ tasuma donnen don yɔrɔ fan bɛɛ fɛ ne kɔni ma se ka don yɔrɔ fosi ne m'a sɔrɔ kɔni kɛra tiɲɛni yɛrɛ de ye an ma walayi. E ka magasin e ka tiɲɛni dɔ ye quoi. Tiɲɛ dɔ la ne ka magasin n ka bali samedi tɛmɛnen ne taara ka taa minɛn ba de ta o y'a sɔrɔ minɛn ba de bɛ bolo fana magasin wɛrɛ kɔnɔ a bɛɛ jenina ne ta fɛn 3 millions kɔni a taga la a bɛɛ jenina hali kelen a ma sɔrɔ a la. Tasuma donna sugu la ne wulila o la ne nana sugu la ne ma don yɔrɔ foyi de sɔrɔ sugu la an ka magasin kɔnɔna in falen don tɛ yɛrɛ la tiɲɛni min donna an kunna c'est trop fo a ka ca ni 10 millions yɛrɛ ye mun na ne kɔrɔkɛ kɔrɔba ani ne dɔgɔnin anw 3 de bɛ magasin kelen kɔnɔ an ka magasin falen don tɛ ne yɛrɛ y'a ye sa magasin sira yɛrɛ de halisa tasuma ma san. Ma mɛn ni mɔgɔ ni tora la parce que kadɔ denmisɛnninw de bɛ si sugu kɔnɔ ani denmisɛnnin wɛrɛw mais an m'olu kibaruya sɔrɔ fɔlɔ ne yɛrɛ taara ka taa n jɔ tellement que sisi ni fɛngɛ fɛ n ma se ka hali n dɔgɔkɛ ka yɔrɔ ye n dɔgɔmuso cɛ n fɔlɔla k'ale de wele ale ko ne ma ko ko tiɲɛni min donna an kun a girinna ka telefɔni tigɛ nin kɛra dɛ sugu mumɛ bɛɛ walayi nafolotigi fara fantan ka foyi ma bɔ. O kɔfɛ sugu ɲɛmɔgɔ honorable Ablaye Sise ni ale ye jagokɛlaw ka tɔn min bɛ wele ko Sena Mali o ɲɛmɔgɔba ye an ye ale ɲininka baara jumɛn ni jumɛn bɛ sen na sisan walasa ka se k'a to mɔgɔ kasaralen n'u hakɛ ka se ka dɔn ani tiɲɛni kelen fana hakɛ ka se ka dɔn dɛmɛko fana bɛ lahala min kan a da sera olu bɛɛ lajɛlen ma an ka olu lajɛ nin jaw la. A fɔlɔ ye min ye fɔlɔ o ye recensement de
parce que fo recensement nya ka se ka sɔrɔ pour que i ka dɔn yɛrɛ mɔgɔ joli mago sara fo mɔgɔ ka recenser ani ka dɔn bololafɛn jumɛn de tiɲɛna f'i k'o fana hakɛ dɔn. Maintenant an bɛ fɛ k'o baara de boloda ni Ala sɔnn'a ma o kɔni bɛna daminɛ semaine nata peut-être lundi ni Ala ma baasi wɛrɛ kɛ an b'a daminɛ o la inchallah pour que k'a dɔn mɔgɔ hakili joli de mago sara ani mɔgɔ hakɛ joli de ka nafolo tiɲɛna a kɔnɔ. Sinon autorités bɛɛ y'a yira an ka recensement kɛ teliya la parce que ni recensement ma kɛ fɛn foyi tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ. Maintenant an bɛ fɛ k'o boloda. Nka dɛmɛ minnu sɔrɔla kuma dɔw i b'a ye kumaw ka caya réseau sanfɛ a b'olu ko ɲɛnabɔ cogo di? Non olu dɛmɛ ninnu bolo tɛ se ka maga olu la fɔlɔ. Mɔgɔ 10,000 sukɔrɔ a tɔgɔ di malo bɔrɛ 220 de sɔrɔla. N'i ko mɔgɔ 10,000 ɲɔgɔn ma k'i b'o tila i b'o tila joli ko n'i y'a siri fila manani na k'a di mɔgɔ ma kɛ. Mais comme dɛmɛw bɛ ka na dɔɔni dɔɔni an bɛ sigi ka dɛmɛw makɔnɔ ni dɛmɛ kɔtigɛra waati min an b'a yira mɔgɔ la sisan dɛmɛ kɔtigɛra a dɛmɛ filɛ nin min nana depuis daminɛ na fo laban na filɛ a ye sisan o ko cogo di n'u ko k'a feere k'a fara wari kan k'a di mɔgɔw ma o y'a fɔ cogo dɔ ye n'u ko k'a tilan o y'a fɔ cogo dɔ ye n'u ko k'a kɛ cogo min ne ta tɛ o minnu ka fɛn tiɲɛna olu de ta de dɔn o tuma ne kɔni y'u ɲɛmɔgɔ de ye ne bɛ baara kɛ ni olu ka hukumu de ye o tuma baara bɛ kɛ ten mais ne kɔni dan ye k'a garder aya Ala barika la ne taara bila magasin kɔnɔ min kile bɛ ne yɛrɛ bolo parce que ne de ka magasin de don n taara garder yen nɔ a tɛ mɔgɔ wɛrɛ ka yɔrɔ la kuma tɛ n k'a fɔ ko peut-être o ye dɔ t'a la a bɛ ne yɛrɛ ka mara kɔnɔ sukɔrɔ min sɔrɔla dɔ ye 5 kilos o den 100 di ka na a dɔ fana ye bɔrɛ 20 di n'o Hayidara denkɛ o sukɔrɔ kunda o y'o ye o malo kunda komi n y'a fɔ aw ye cogo min bɔrɛ 200 nana ministre bolo aya bɔrɛ 20 o nana Hayidara denkɛ in bolo ka fara sukɔrɔ bɔrɛ 20 in kan o tuma na o de ye balo ye min sɔrɔla aya wari la min sɔrɔla an ka petini dɔ bɛ yen a b'an ka sugu kɔnɔ yan nɔ aya ko Amadu Sabane a fa y'an jɛ ɲɔgɔn dɔ ye ko Numukɛ ale nana ni 3 millions ani dɔɔni ye parce que dɔ ye 2 millions d'a ma k'a kana n'a ye ale yɛrɛ 1 million far'a kan malgré que ale yɛrɛ ka mɔgɔw ka yɔrɔ jeni na dɔw fana ye 21 ɲɔgɔn d'a ma o y'o fara ɲɔgɔn kan ka na n'o ye o dira kunu mɔgɔw bɛ ka wari misɛnninw kɔni ci 1,000, 2,000, 5,000, 10,000 Faransi Amérique o bɛ k'o kɛ mɔgɔ dɔw bɛ hali dɔrɔmɛ 20 ci bɛɛ n'i ka se don dɔw bɛ hali 20 ci minnu bɛ 20 ci o na ni wari bɛ tire waati min o na dɔw ka fɛrɛ dafa o tuma na o kɔni o bɛ ka ci Ala barika la maintenant ne yɛrɛ m'o hakɛw dɔn parce que a bɛ n ka téléphone kɔnɔ yan nɔ Ala ka ne sababa bɛ sukɔnɔmɔgɔw ka laɲini tɛ foyi ye bi olu ka recenser à moins u ka se ka minɛnin dɔ sɔrɔ mɔgɔw bolo k'u sigi u k'u ka nasɔngɔ sɔrɔ parce que commerçant delilen tɛ k'a fɔ k'i bɛ taa delili kɛ o delilen don i bɛna ɲɛɲini i bɛ taa fɛngɛ depuis a kɛra don min a sɔgɔmada fɛ dɔw commencera k'u ka minɛnw fara ɲɔgɔn kan o min tiɲɛna o tiɲɛna olu kɔni bɛna page kura de daminɛ ne yɛrɛ de y'u empêcher n ko non a y'a to yen nɔ fɔlɔ fo mɔgɔw kana lajɛ fɛn yɛrɛ tiɲɛna ka se hakɛ min na aw kana presser mais malgré tout ça hali sisan ne ka butigi da la n welela k'a fɔ ye mɔgɔ min bɛ hali sisan bɛrɛ t'a jɛ mɔgɔ 1000 sɔgɔmada ye da bɛɛ fara o donc kunna sini e taara i m'a sɔrɔ a bɛ ten yan depuis sɔgɔma fo 17h mais an b'a kɛ cogo di solution wɛrɛ t'an bolo olu ɲɛ bɛ anw de la an fana ɲɛ bɛ fɛn dɔ de la an ɲɛ bɛ sariya de la mais tiɲɛ de don u ka recensement a n'u ka fɛn évaluation a b'u ka association de bolo parce que olu bɛ anw ka hukumu de kɔnɔna na. Kasara wɛrɛ o kɛra Bajoliba sanfɛ Mopti ni Dire ni ɲɔgɔn cɛ kurunba dɔ wulila ni ka kunda Dire kan i b'a ye k'a fɔ ko kurun kɔni selen Lac de Beau yɔrɔ la a jira k'a fɔ ko a dafirila yen nɔ fiɲɛba dɔ ni a kɔni ye ɲɔgɔn sɔrɔ kurun jɔlen ma se ka to ji kan fiyewu tiɲɛni barika bonyana kosɛbɛ bolofɛn caman tiɲɛna mɔgɔ 16 jate olu ni tora a ko da fɛ an ye Usumana Sise ka kumakanw ta seereya la a ko kɛra cogo min ale bɛ dɔw ɲɛfɔ an ye.
ala ka latigo de don ni ala ye min kɛ o de kaɲi a kɛra dimanche tɛmɛnen kuru in an bɛ se ka fɔ bɔn i b'a dɔn sisan an ka karimu fɛn fɛn bɛna tɔn ka ɲɛfɛn kɛ dire olu bɛɛ jɔra donc olu bɛɛ bɛ baara kɛ Mopti ani Bamakɔ cɛ la n'olu sera Mopti fana i b'a sɔrɔ pinasi b'u bolo u b'u ka jama n'u ka miliyɔn don min na ka t'u se yɔrɔ la depuis Bamakɔ yɛrɛ gare kɔnɔ parce que ko in bɛɛ kɛra yen de fɔlɔ mɔgɔ hakɛ minnu donna kuru la ale ka mɔgɔ hakɛ passager minnu kan ka don kuru la u donnen don o ye mɔgɔ 40 ni 6 ye i y'a ye donc kuru ye olu tɔgɔ ta olu fana de donna kuru la u donna o kuru fitinin fana sani olu ka don kuru la i b'a dɔn fiɲɛba dɔ de kɛra tile filɛ in na fo ka n'a bɛ dimanche don o fiɲɛba in kuru si tɛ se ka wuli donc olu sira dugu jɛra dimanche don passager yɛrɛ de peresselen i b'a dɔn mɔgɔw bɛ perese mɔgɔ min bɛ fɛ ka taa so mɔgɔw perese kojugu olu ko fo ka taa u ka taa n'u ye donc olu fana ye ala minɛ u taara n bɛ yɔrɔ min f'i ye debo ni fiɲɛ sɔrɔ hali fiɲɛ fitinin de cira hali ni kuru belebeleba de don i bɛ sɛgɛn kuma tɛ kuru fitininw ma parce que yɔrɔ min don taa yɔrɔ i ka debo cɛ tigɛ i tɛ foyi ye ɲɛ tɛ so la ɲɛ tɛ foyi la baji dɔrɔn donc yɔrɔnin ma nɔgɔ donc ko in kɛra waati min na walayi mɔgɔw yɛrɛ ye ala kale u ko surcharge yɛrɛ tɛ yɛrɛ dɔw yɛrɛ bɛ sunɔgɔ yɛrɛ tellement que u lafiyalen don kuru kɔnɔ mais ala ka latigiw dɔrɔn de don donc mɔgɔ 30 ɲɔgɔnna de sera ka sauver min sera ka bɔ ji kɔnɔ minnu ni ma to a la mais mɔgɔ 16 ma se ka ye la journée d'hier quand même mɔgɔ 16 ma se ka ye o mɔgɔ 16 kɔnɔna fana mɔgɔ minnu sera ka sɔrɔ mɔgɔ minnu su sera ka ye o ye musokɔrɔba 3 minnu ye bundamkaw ye ani deni fitinin kelen même fitinin kelen min bɛ bɔ échelle fo 17h waati kunu mardi fo 17h waati a ko tɔ bɛ ka kɛ cogo di sisan bon sisan i b'a dɔn tellement que sisan kuru chavirement de finance ninnu bɛ ka caya kuru ninnu ka tiɲɛniw bɛ ka caya kojugu bɛɛ b'i ta fɔ mais k'a daminɛ Mopti sisan an ka information minnu b'an bolo yɛrɛ yɛrɛ de mɔgɔw bɛɛ wulila pour que au moins sani enquête ni fɛn caman ka kɛ mɔgɔ minnu sera ka to ji la u k'o laɲini donc mɔgɔw bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan sisan u ye kuru ta ka taa o yɔrɔ na u bɛ ka mɔgɔw ɲini hali bi mais quand même mɔgɔw kɔni bɛ yen mɔgɔw bɔra jamaw bɔra kuruw bɔra u bɛ ka mɔgɔw ɲini sisan comme y'a fɔ cogo min na mɔgɔ 16 ɲɔgɔn na an bɛ se k'a fɔ olu bɛ tɔɔrɔ ji la minnu ma ye fɔlɔ ya donc an bɛ dugawu de kɛ banbatɔ ye ala kɛ n'u la k'u da ni waati laban ninnu i b'a ye k'a fɔ kurun bi ka ca sisan kosɛbɛ ba joli b'a sanfɛ Mopti ni tɔnka ni ɲɔgɔn cɛ ka se fo dire yɔrɔ ninnu na mun de bɛna ni a kasara ye e ɲininkali sɛngo kurunbolilaw ka ɲɛmɔgɔ la n'o ye Mamadu Kɔnta ye ale jaabi min di a ma n k'o lamɛn kumakanw na wala kurun ka accident laadala ko do latigɛ ko do n'a waati sera a bɛ kɛ komi mobiliw filɛ cogo min waati dɔw mobili ben bi caya mobili accident bi caya waati dɔw bɛ se ka bɔ a la kurunko fana bɔ o cogo la mais sabu dɔw b'a la olu de bɛ nana ye kurun ninnu tununi wala kurun ka accident a ka kari a kɛ cogo dɔw ye sabu dɔw de bɛ nana ye kurun fa kojugu bɛ nana ye o ye de ye dɔ ye fiɲɛ bɛ se ka kurun tunu kurun bɛ se ka taa bala fɛn dɔw la tindin dɔw la n'i t'a kalama ne a yɛlɛnna sanfɛ kurun bɛ kari olu bɛɛ ye accident nabolo ye yɛrɛ fɛ mun de bɛ se ka kɛ sa walasa ka nin gɛlɛya in kunbɛn bon sabu min bɛ se ka kɛ sabu ye ka nin fiɲɛ kɔni ye fɛn de ye o ye ala ka dafɛn de ye n'o wuli waati sera o bɛ wuli janto in yɛrɛ la o de bɛ se ka mɔgɔ kisi o tɔɔrɔ ma ni fiɲɛ bonyana kuruntigi bɛ se k'a jɔ fo fiɲɛ ka nani fɛn dɔ n'a nana ni waati sera a bɛ tɛmɛ i bɛ se k'i ka taali kɛ mais ni peresera o ma o ye ko mɔgɔ min bɛ mobili kɔnɔ sisan e peresera i ye mobili dɔ natɔla la mobili dɔ b'i ɲɛfɛ i ko i bɛ don 3e position na ni min y'i sɔrɔ o la an bɛ o bila tugu ta bolo kan kurunko fana bɛ ten ni fiɲɛ wulila fiɲɛ ka bon i b'a dɔn i se ka taama i jɔ babolo dɔ fɛ ni fiɲɛ jɔra i bɛ taa ni mɔgɔ ye i bɛna sɔrɔ ni minnu b'i bolo n'ala fara kan olu bɛ kisi mais a dɔw fana b'a la ni ko i b'i jɔ pasagi minnu bɛ kurun kɔnɔ n'o ye dɔgɔdenw olu dɔw de b'u ta perese fɛ karisa an ka taa fɔ dɔw bɛ jɔ i bɔli kan ni e ma kɛ mɔgɔ jɔlen ye dɔrɔn ni peresera n'i taara ni tiɲɛni kɛra a kala bila e kuruntigi de kun a bɛ min dɔn baara la o ye nin cogoya ninnu de ye. yala ladilikan min bolo ka ɲɛsin kurunbolilaw ma. ladilikan min bɛ ne bolo ka ɲɛsin kurunbolilaw ninnu ma adamaden bɛɛ an bɛ diɲɛlatigɛ baara ye min na bi a sera bɛɛ k'i hakili to i yɛrɛ la sabu wali nafolo minnu bɛ don kurun ninnu kɔnɔ ka taa bɛɛ mago b'i ta la i b'a sɔrɔ bɛɛ ka denbaya de sirilen don i bɛ baara min na i bɛ jago min na i ka denbaya darahimen bɛ. Bafula bɛ Kayi mara la i b'a ye k'a fɔ ko olu ka batigɛla min bɛ wele ko Bagi ale fana tun ye gɛlɛyaw sɔrɔ dɔgɔkun daminɛ ninnu na nka cɛsiriw sera ka kɛ fɔ a ko sera ka sigi sen kan Bagi kɔni ye boli daminɛ Bagi jɔli ka kɔrɔdɔ ka bon kosɛbɛ Bafula bɛ ka taa ni ka segin kan an ye maire ka kumakan sɔrɔ n'o ye Kande Dugure a ye min fɔ an ye nin kumakanw na an k'olu lamɛn. Talata don sufɛla la Bagi bololaw ye Bagi gare parce que an bara yan Bagi bɛ gare fitiri yanfan 19h précisément alors sauf des cas exceptionnels sinon a bɛ
à cause de l'insécurité, il y avait Joe Soufé. Donc, il y a Joe. Alors, ni be yele bagi kan, be yele ni aywa famille, ou ba afo marché ma ko pont, bagi pont. Be le pont mingan, bagi famille mingan ka sur ka do bagi kono. Ore tun tialembe. Alors, on est tout carlé, donc oui, soudeur ou de blacko au soudé. Maintenant, pour éco soudé, tu es obligé qu'à bagui là, elle est sans fait donner qu'à pencher quoi. Donc, oui, à barra fanafika que souffre de pour parce que tu vas sur le trafic du quoi. Donc, oui, au de sama, oui, bagui sama ou de la canana est sans fait. À djenge pour souder le kela ou be faire un match au minka soudé. Donc, au route là, soudé là aux environs de 1h du matin. Oui, a jengelen tout temps ou tara. Donc, ni bagi nyafela korota kofela o jigina jikono quoi. Maintenant, yoro min panchera au fana niveau là wo do be am minute technicien nyamba fo mako bagi ni nakili woni wo do bala. Alors, abe ji ni fie be temeno e quoi. Comme on nous donne à ji jukoro. Alors, bagay depuis souffle, na jengelembe ka don ji la. O de shira fo sogoma. Donc, yani du se ka je, ji donna wo nous de fait, fo ka bagay yere, fa ji la tew. Donc, a don a jigina ji jukoro. Donc, a jigile ji jukoro. Sogoma da fait aux environs de 6 heures. O ye trafic damena wati. Kibaruya sera mako bagay donna ji jukoro. Donc, aywa. A soroli ka la soro ka sama ko problème parce que nanya gele aw soro korle ambe cibla usine de ma uban de meni griou ni fa yo mobile min uba sama malheureusement à kara côté mina aywa usine bo côté contraire de la donc matériel c'est kana ka fokube na ka batke kana bagisama donc anye cibla manantali olu sera kana ni fendo e ko mako tiri fort au tirifort fana ko 25 tonnes alors de passage ambe manantali barakela ufo au tirifort anye tile flakeno e fana desera alors je crois ni ma konna filla ni segana ni nyaga na be hakili jakabo ka fauna uye hakili jakabo ko yanu ka samani ka tanga dese u mena sabanna u desera uko ko jido nani wo minwe ko ka jigi jukoro ko gere ni ye wo gere au moins après be pompungi pompu min be ji saban ka bwa kono wo de ke wo flame wo min ji do na fe wo do na ji jukoro ko lu gere folo alors ka ji min ba kono ko maîtriser ka soro ka pompu ngin ka ji ka purifier ka saban ka bwa kono fo bagi ka sigi tuguni ka flotter sans fait alors wo de kera ka ben kunuma ala an kuna ja abora ni ya jatemina bagi ni ya ke ponye sisan ka poke baina ça veut dire que bafla be tugu Abidjan Dakar sari kabo port do la kana port do la kabo Abidjan port la kana Dakar port la kabo Dakar port la kana Abidjan port la u bebe temeni bafla be ni bagi ko te ni pont kala sandro c'est fini économiquement abe fini bare di bafla be bagi ko est décédé te pont ko a projet d'amena na mena gouvernement be ya se ko kala mais wati una nake alors gele do na ko a perturber quoi. Sinon, la solution même, c'est le pont. Pont, on m'a pont sur le volant. Bagi ko abe chokori. C'est-à-dire, bagi flyer de na be en fla. Maintenant, flying be, tu sais, ou be si kachani chamouay. Ça frôle les 30 ans. Donc, ça veut dire qu'à Korola. À Korola, à Koloniana. Bagi Korola, à Koloniana. Donc, chaque fois, il y a des gestionnaires fin-fin-ma. Nama kuna jani to tiyan de be bala. Donc, abe nani gele awi. Alors que Baflabe, fin bebe temini ode. Ni bagi jona tile kelen dron malo dabele matulu dabele masari fin produit de première nécessité d'abord au begele ensuite gabe gele ado fara do ka ambe sasi ko gele ala ni bagi fana jora o fana be do fara o ka ni yo o voilà abeke ku ye bafla be tige mali to ala quoi pour y ka bo bafla be ka ta kayo e kan ka bo ka ta bo mako fika bainde tige ya tige fa o fan fesa fika tige parce que ba fla de do ni ma ba fin tige be ba je tige ou be bu fla be tige donc ni bagi jora dron c'est un problème obe maintenant solution du mambe surala c'est soit comme nya fo comme état de do soit état abe a renouveler carrément bagi kura una na sisa ka bagi kura e kele nyuma bla ba fla be c'est une solution ou bien flamme tient lembe à travers l'INACOM nous ou sera ka fla dlankanya
o de ka fisa parce que trafic fana intensité kɛra de sorte que chaque fois ne mobile de jɔlen bɛ ara na i b'u yara na de u caman ba tigɛli parce que c'est la route. Lebanon ne bɛ dan sigi bi dɔgɔkun kibaru la Lidi Media sanfɛ an b'a fɔ k'aw ni ce Ala ka waati wɛrɛ yir'an na.